En balimaw anula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC studio 6 la Washington n'o ye Amérique faba kɔnɔna na bi ye ayiwa tɛnɛn don ye tarata don ye an ka bi kunnafoni kumabaw u bɛna tali kɛ ninnu de kan. Dankari wale kura bolodara kunu Burkina Faso halisa hakilijagabɔ fana o jatigiya wale mun y'a o farinya Burkina Faso la. Cɛkɛda min ka baara ɲɛsilen don yuruguyurugu o ni dun ka fa kojugu ma olu fana ye lajɛ dɔ boloda Bamako an bɛ segin kɔnɔ kunnafoni dɔ ma. Sinamatɔn dɔw ka barosigi Bamako ani CEDEAO o ciden o sera Bamako n'o ye Jonathan Goodluck ye. Vladimir Putin ale ka jɛmukan min kɛra bi sɔgɔmada na ka fara Joe Biden fana kan n'ale bɛ Pologne jamana kan ye. Ani sanu damabɔ o kɔlɔlɔ sigidadenw ani jisiraw kan. Seko ni dɔnko heko kɔnɔna na an bɛna kuma ayiwa ladalakanw tɔgɔ la don na duniya seleke 4 bɛɛ kɔnɔ ka fara an ka bi farakoli ɲɛna kunnafoni na Saka Tarawele ka bɔ Bamako olu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni ye k'a lasa ma. Kunnafoni ka bɔ farafinna o b'a yira k'a fɔ ko bingani kura dɔ bolodara kunu Burkina Faso jatigɛ wale finitigi ma 70 ni kɔ minnu bɔnɛna u ni na o kɛwale ni o bɛ ka farinya kabini jumadon na. VOA Bambara kunnafonidila n'o ye Mariam Traoré ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Dangarili kura dɔ kɛra sɔrɔ ka dugu jɛ bi tarata la Tin Akof jamana kɛɲɛkan fan fɛ mɔgɔ 19 ɲɔgɔn de fagara mɔgɔ 10 ni kɔ ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen tununa finitigi kunda min seereya dira duguden dɔw fɛ VOA Bambara ka kunnafonidilaw ma. Kunun tɛnɛ Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko finitigi mɔgɔ 51 ɲɔgɔn olu de fagara u ka bolimafɛn binnen kɔfɛ jadi jɛkulumaw ka jan dɔ kɔnɔ Sahel marabolo kɔnɔna la yɔrɔ min bɛ Mali ani Niger dancɛ la. Jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso y'a yira k'a fɔ ko nin tun ye kɔnte kunfɔlɔw ye min bɛ wele ko bilan provisoire ko dɔgɔkun in kɛra dɔgɔkun fiman ye min ɲɔgɔn tun ma deli ka da Burkina Faso jamana finitigiw kan kabiri san 2015 waati. Dangarili juguba laban o kɛra novembre kalo san 2021 i nata jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ finitigi gendarme mɔgɔ 57 de fagara o sen fɛ u kɛlen kɔfɛ ka welewele kan bila siɲɛ caman ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa dɛmɛ ka se ka na u ma joona. San 2022 fanga dafiri 2 de kɛra Burkina Faso jamana kan min bɛɛ lajɛlen kɛra jamana finitigiw fɛ ka kun dɔ kɛ lakanabaliya ni dangarili minnu lawaralen tun don jamana kɔnɔna la. Jamana cɛgɛlɛn kura o de kɛra Capitaine Ibrahima Traoré ye kabiri ale sigira jamana fanga kunna ɲɛ bɛnna gɛlɛya camanw ma min dɔ bɛ tali kɛ basigibaliya kan Burkina Faso jamana kɔnɔna la n'o dɔ bɛ ka da fagali ani karogɛlɛyabaw kan jadi jɛkulumaw fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ni kunɲɔgɔn laban damadɔ ninnu kɔnɔ Burkina Faso jamana kan ka fara juma tɛmɛlen dangariliba ani tɛnɛn su ka dugujɛ bi tarata la a ka ca ni mɔgɔ 200 ye duguden kunda ani finitigi kunda minnu bɛɛ lajɛlen fagara ni kunɲɔgɔn 2 dangariliw sen fɛ. Ayiwa halisa an bɛ to Burkina Faso ni bɛnkani ninnu kɔni bɛ ka caya ayiwa munna ni jatigɛ wale ninnu o barika bɛ ka bonya dantigɛ wale bagaw fɛ jamana kɔnɔ o kama VOA Bambara fasiribaga n'o ye Kayari Traoré ale ni kunnafonidila ka bɔ Burkina Faso Paz Hien o bɛna hakilijagabɔ kɛ a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. An kɔni ɲɛ b'ara tile 2 na fagari cayara Burkina yan yɔrɔ la a ma fɔ k'a tun banna an tun ye min kɔrɔsi mɔgɔ jugu ninnu tun wulila o tugu population civile lo fagara mɛ tile 2 na an fana ɲɛ b'ara ko o sɔrɔso yɛrɛ le fagara ani civile minnu fana o b'o wele ko VDP minnu ye marifa ta ka kɛ an ka sɔrɔso fana kɔrɔ ko ka mɔgɔ jugu ninnu fana kɛlɛ. I bɔra sisan k'a fɔ i ka kumaw la ko u tun bɛ fagali kɛ civiliw de kan fɔlɔ la awa ko mɛ ko tile 2 in na kɔlɔsi ye min yira u bɛ dankari de lakanakɛlaw de la e yɛrɛ bolo mun de nana ni kɛnɛ bɛ karaba fagali juguba in dankariliba in ye ta ka ɲɛsin lakanakɛlaw ma mun y'a waleya. A bɛ se ka faamuya sira caman na a bɛ se ka fɔ ko Burkina sɔrɔsiw ka kɛlɛ bɛ taara ɲɛ o kama le mɔgɔ jugu ninnu fana bɛ fagari kɛra caman an ye min kɔlɔsi o fagari kɛra yɔrɔ caman dɔrɔn tɛ mɛ yɔrɔ caman na. Yɔrɔ caman na cogoya jumɛn na Burkina jamana kɔnɔna la wa walima yɔrɔ jumɛnw na i bɛ se ka perepere latigɛ a ɲɛ. Burkina n'i y'a ta ka bɔ ka taa Togo fan fɛ o bɛ fagari kɛra yɔrɔ caman n'i y'a ta ka taa Gana fan fɛ o fana ye fagari dɔw kɛ ka sɔrɔ ka na Bobo Dioulasso mara ka taa Mali fan fɛ o fana ye fagari dɔw kɛ yɔrɔ min fagari yɛrɛ tun cayara ka tɛmɛ depuis Lomiti bi ye ka taa Dori fana ka taa Mali frontière
ani Niger o b'ale yɔrɔ no wele ko zone des 3 frontières ale fana kɛlɛ bɛ yen mais tile filanan na o kɛlɛ nin ban convoi le attaquera ni sɔrɔso taara ka ko ta dumuni di mɔgɔw ma o b'olu faga caman parce que o ɲɛ b'a que bibi na Burkina population fana b'u tugura président ko caman minnu y'a kɛ nin président yɛlɛla ka fanga sɔrɔ n ko fagare tu kɛra président wulila ka bɔ kɛlɛkɛ yɔrɔ la ka na dugu ta n'o sɔgɔra ka fagari caman kɛ tugun jama min tugura nin président kɔ o jamana fana bɛ se ka bɔ a kɔ donc ale ye sira kelen de ye an bɛ se k'a faamuya ale cogo na an bɛ se k'a faamuya filanan na sira min na bɔgɔjugu nin fana a kɛra comme o fanga bɛ banna fan dɔ la y'a ye ni mɔgɔ fanga bɛ banna a bɛ ko bɛɛ kɛ ka fagari caman kɛ a ka siran ka sɔgɔ k'olu to yen fana o ka se k'u ka yɔrɔ mara bibi na an y'a faamuya o bɛ yɔrɔ dɔ fɛ k'a mara an fana bɛ se ka min fana faamuya c'est que mɔgɔjugu nin fana yɔrɔ na mɔgɔ minnu na ciri kɛ o fanga fana to ka bon fanga bonyana kojugu a kɔrɔ ye ko fana dɛmɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la n'o ye dɛmɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ale fana bɛ gɛlɛya parce que a b'a dɔn ko ni kɛlɛ tɛ Burkina dɔrɔn ye o b'o wele ko état islamique k'olu b'ale kɛlɛ nin kɛra o ka fanga bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na yɔrɔ la mɔgɔ miiriya cayara dɔw ko dugu dɔw la u b'o kɔfɛ dɔw b'a fɔra ko mɔgɔ dɔw bɛ yen o wari fana bɔra ka d'o ma donc a bɛ se ka faamuya sira caman na mais min kɔni bɛ se ka an bɛ min kalama bibi na c'est que Burkina jama wulini ka président minɛ kojugu donc o bɛna se ka fɛn o fɛn kɛ ka fanga di ka fanga min bɛ président k'ale fanga ni buru pour que population ka se ka tugu olu kɔ o bɛna ale ko nin kɛ parce que n'o b'o wele ko terrorisme o bɛ mun kɛ o bɛ mɔgɔw le lasiran n'o ye fagari kɛ caman mɔgɔw bɛ lasiran. Ayiwa ni tun ye kunnafonidila Paz Hen ka ayiwa hakili jagabɔ ye VOA Banba lasegilibaga fɛ Kaya Tarawele bolo sisan an bɛ segin ka na Bamako n'a yɛrɛ k'a fɔ ko cɛkɛda min janto bɛ yuruguyurugu o ni dun kojugu kɛlɛliw la n'o ye OCLE olu ye ayiwa ɲɛgɛn filanan boloda Bamako ye VOA Banba lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Danyoko ale b'a lakalita ɲini tɛnkunen k'a kɔnɔ an k'a lamɛn. Cakɛda min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don yuruguyurugu ani dunko juguya o kɛlɛli ma n'o tɔgɔ ko OCLE ye ale ye lajɛrɛ belebele sigi sen kan mun daminɛna kunun tɛnɛ Bamako kɔnɔna la lajɛrɛ in yɛrɛ a kun ye mun ye Mumu ni Gindo n'ale nin cakɛda in ɲɛmaa ye an ka a lamɛn. Baara de bɛna kɛ ka masala ni ɲɔgɔn cɛ minnu bolo ni minnu da bɛ baara nin na u ye min faamu ka baara nin kɔnɔ sariya ye min fɔ u ka jamanaw na ani baara nin senfɛ o gɛlɛya min sɔrɔ ani surtout u sera ka nɔ min bɔ an bɛ jɛ ka masala ka hakili falen kɛ min ye a ka jamana na a b'o fɔ tɔw ka se ka taa tɔmɔ o fɔlen na. Ni lajɛrɛ belebele ale kɛnɛ kan maa 300 bɔɲɔgɔnko o de bɛ yen maa 80 olu bɔra diɲɛ jamana 35 la ka nin kɛnɛ in ka a sɛgɛrɛ walasa laɲini min ye ni a bɛ olu kun kan ani Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kun kan olu ka se ka sabati. Mumu ni Gindo. A nafa ka ca a bɛ se k'an dɛmɛ ka hali sisan dɔ fara an ka ŋaniya ɲumanw kan ka dɔ fara baara kɛɲi kan walasa baara nin tɔnɔ n'a nafa ka se ka caya a bɛ dabɔkun de jamana ka se ka yiriwa jamanadenw ka se ka yiriwa e ka se ka hɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ nafolo bɛ kɛ a ka se ka kɛ bɛɛ ta ye bɛɛ k'a tɔnɔ sɔrɔ o de ye hakilina ye. Nin baara in ale kolonbo karila mun ye gouvernement ɲɛmaa fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a yira k'a fɔ mun ye yuruguyurugu kɛlɛli kɔni ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu kɔni kɛlen don k'u cɛsiri o fɛ kosɛbɛ lakanabaliya o kɔfɛ Choguel Kokala Mayiga. Yuruguyurugu kɛlɛ in o ye kɛlɛ min ye o ye n ka kɛlɛ filanan ye lakana o ye n ka kɛlɛ fɔlɔ n'i bɛ mɔgɔw faga n'i bɛ jeni n'i muso faga n'i bɛ denmisɛnnin jeni droit wɛrɛ t'u bolo u ka droit fɔlɔ-fɔlɔ o y'u ka lakana de an bɛ k'o de kɛ. Nin baara min filɛ nin ye n'ale bɛna kɛ tile 3 kɔnɔna la o laɲiniba kɔni o ye mun ye o de ye maa minnu kɔni mun bɔra jamana wɛrɛ la ka na o hakili falen kɔnɔna la u ka se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma mun na dunko juguya a bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogo min na ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ kɔnɔ. Mohamed Danyoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. halisa Bamako Mali furancɛ fanga jɛkulu do n'o ye CNT o tɔɲɔgɔn kɔrɔ ayiwa Isa Kaw Jim ani politigimaaw dɔ olu labɔra kunnafonidi so la n'o ye Maison de la Presse ye kunu
o kum kɔnɔna na vieux bambara lasigibaga Modibo Dambele ale ni Isa Kaw Jim o ni Alayi Bokum ye kuma falen kɛ a ko la an ka u lamɛn. Min kɔni kɛra dabalibanko don parce que anw ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kura min n'an tun bɛna sigi sen kan n'a daminɛna bi an ye kunnafonidilaw wele jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o de ye k'a fɔ min ye plateforme sigi sen kan n'a fɔ appel du 20 février pour sauver le Mali o baara hukumu kɔnɔna la politique tɔnw b'a la magistrat kuluw b'a la société civile b'a la personnalité indépendante b'a la k'o ɲɛfɔ diɲɛ ye k'a fɔ an ka laɲini ye ka se k'a fɔ jamana marabagaw ye transition na u ka constitution min n'u b'a fɛ k'a wajibiya u k'a to yen kalata jɛlen kɛ u ka segin kan kɔnɔ ka jamana di civiliw ma pour que jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ o baara de kɔnɔ u nana bi an kan ka vitres ka yɔrɔw kari kuma bɛɛ ka an jogi mais Ala y'an dɛmɛ an sera ka kisi nka an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i calmer an b'a ɲini jamana marabagaw fana ma u ka kɛ sabalibaga ye u kana sɔn mankanka don jamana kɔnɔ jamana mago bɛ basigi de la politiki fana ye hakilila de ye an ka hakilila ye min de ye jamana sira min bɛ se ka jamana dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Jɔn ni jɔ bɛ o kulu in na. Regroupement politique b'a la jigiyatɔn b'a la ACRT parti faso ka wele b'a la Chérif Kone min tun ye magistrat association pour les procureurs poursuivants ale y'o ɲɛmɔgɔ ye juge wɛrɛw nana à titre individuel fo ka taa se politiki tɔn ɲɛmɔgɔ caman ma n tɛ k'a bɛɛ fɔ maître Tapo b'o la Arasi Bachu b'o la mɔgɔ wɛrɛw b'a la nin kulu in bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan laɲini fila dɔrɔn constitution ka wajibiya o ka bɔ a la kalata ka kɛ nin dɔrɔn de y'an ka laɲini ye an tɛ mankan fɛ. K'a fɔ nin wagati laban in na e tun makunnen don munna e sisan makɔnɔ k'a fɔ k'aw ka bɔ. Bon o bɛ faamu parce que a b'a kalama tuma min ne tun bɛ CNT la u ye ne minɛ ka ne datugu kan gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ n y'a yira k'a fɔ k'an bila CC la kalo wɔɔrɔ donc n y'a faamu wagati in na u ka kan ka fɔ ma tubabukan na fɔ ma k'a fɛ le profil bas donc n y'o de kɛ et puis o fana kɛra sababu ye kalo wɔɔrɔ kɔnɔ jamanadenw nana ko caman faamu donc hakili la bi an fana bɛ se ka min kɛ ka jamana dɛmɛ o de ye nin hakilila ɲuman ninnu n'an b'a fɛ k'o ɲɛsin jamanadenw ma anw ka faamuya la o de ye. Ne ye docteur Alayi Bokum ye membre de la CPM Convergence pour le Mali et puis M5 RFP fana tɔnden ne kun bɛ mission avec le premier ministre Gawo a nana sɔrɔ dɔrɔn wula in na de n y'a ye réseau kan bɛɛ bɛ k'a fɔ nin kɛra nin yɔrɔ la nin kɛra nin yɔrɔ la mais à titre personnel quand même bɛ se ka min fɔ dɔrɔn c'est que donc fɛn bɛɛ bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka victimisation kɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ fana bin kɛr'u kan je ne sais vraiment pas quoi bon c'est déplorable c'est que Mali la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi. E hakili ye mun de ye o ka nin laɲini na. bon ne hakili ye mun ye maliyɛn fanba bɛ mun ɲini c'est que transition ka to yen hali élection yɛrɛ kana kɛ yan nka a bɛ ka mɔgɔ min tɔgɔ fɔ ale yɛrɛ de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ko élection wajibiyalen tɛ ko dɔw farala hali député kɔrɔlen kan voilà donc ni dɔw farala transition kan mun b'o la ale yɛrɛ de fɔlɔ y'a ko bɛɛ je suis sûr aujourd'hui que si ni élection kɛra hali bi hali ni Asimi ɲɛci mɔgɔ dɔ ma min ma deli min tɔgɔ ma deli ka mɛ mɔgɔ b'a élection kɛli a nafa ka bon n'a sɔrɔ pouvoir ko a nafa ka bon transition ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan u b'a dɔn fana ni élection kɛra bi mɔgɔ si tɛ se ka pouvoir battu mais élection tɛ foyi ye an ka jamana ko in na ce qui est important pour nous jamana in ka yɛlɛma jamana ko baara kɛcogo ka yɛlɛma c'est effectivement pour éviter des choses comme ça ni da b'a la a ka di fɛn bɛɛ ka ɲi ni da t'a la a man di fɛn bɛɛ man ɲi an bɛ fɛ ka bɔ o de kɔnɔ jamana ka taa taabolo min diyara jamanadenw ye je crois que an b'o sira de kan quoi mɔgɔ ko tɛ. Ayiwa halisa a jirala k'a fɔ ko kunu farafinna gun tile bi yanfan jamanaw ka nafasɔrɔsɔrɔ jɛkulu CEDEAO o ciden ɲɛma a bɛ Bamako ye n'o ye Jonathan Goodluck ye ayiwa hukumu kɔnɔna na an bɛna taa Bamako ni vieux Bambara lasigiden n'o ye Mokhtar Bari ale b'an bolo nɛgɛjuru kan Mokhtar i n'u la. Ba i ka kɛnɛ. Ayiwa a jirala k'a fɔ ko Jonathan bɛ Bamako ye mun de fɔra a ka nakun na Bamako ye. Effectivement, Kono Goodluck Jonathan Nigeria président kɔrɔ ni ye Mali ka médiateur de CEDEAO Mali ka crise kɔnɔ a nana Kunu Bamako. Bon, analyse sababu kɛra parce que o b'a dɔn ko k'a fɔ ko kabini mars ka taa fo san kelen Mali kan ka kalafili sira ta donc a nana Mali ka ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ ka société civile mɔgɔw ani parti politique mɔgɔw ani président Asimi k'o bɛɛ ka kuma kɛ n'o bɛɛ ye ka filɛ Mali ni taabolo jumɛnw kan est-ce que transition bɛ se ɲuman kan est-ce que kalafiliw bɛna se ka waleya komi transition yi programme min di donc kabini kunu i ministre mɔgɔ a taara ministre mɔgɔ fɛ bi a bɛ accord d'allié fana parce que sema mɔgɔ fana bi wulikajɔ la donc a bɛna bolo da fana accord d'allié ka signataire ka kuma n'o ye. Ayiwa furancɛ fanga maa wɛrɛ ka jaabi kɛra jumɛn ye a ka taama na Bamako zen na.
et kabina nana kunu avec la société civile mo wani parti politique mo avec la comment que nous et voilà finina la sona abi aller ni transition mo nya transition nya mo obi obna nyoye ça comment ani sendi nya mo ani président Assimi donc jamana nya mo tay chini do yaka kile na bani baba koya donc amakan soro o fait mais Goodluck Jonathan dana kala filiko jegere ka fle nabi tin mankan ta mali din faraka hakili namni aywa in chola kambe Bisi bambara bewa bambara paravina poliwati bewa welcome to Mali bewa welcome to Africa bewa welcome to America bewa welcome to Europa bewa welcome to Asia bewa welcome to Mali. The world is thank to you. VOA Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Aywa halisa anga kunnafoni dunia fan wɛrɛ la an bɛ taa Rusi la n'a yirala k'a fɔ ko l'heure kelen ni sange 45 kɔnɔ Rusila jamanatigi n'o Vladimir Poutine a y'a jira tarata don na ko Rusila y'a a ka jɛɲɔgɔnya ani Amerika bɛnkan sɛbɛn sɔn sɔrɔ wale min bɛna jɛɲɔgɔnya fiɲɛ farimanw kan n'o ye nucléaire o kɛlɛbolo kan tiɲɛ ni juguya ni tilebin jamanaw ye a ye nin jalaki ko a ye dɔ fara kɛlɛ waragatali kan min bɛ ka kɛ Ukraine jamana la VOA Bambara kunnafoni dila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni lakalaya an ka lamɛn. Poutine y'a kala kan k'a bɛna fɛɛrɛw tigɛ kɛlɛ ka to senna ni ka Ukraine jamana gosi u b'a fɛ ka kɛlɛ dɛsɛ o fɛɛrɛw tigɛ n'an ye ka dankari an ka mugujuguw lasago yɔrɔ la n'u bɛ wele ko site nucléaire n jagoyalen don ka kunnafoniw di ko Rusi jamana sen tɛna ye New Star la Rusila jamanatigi Poutine ye nin lase a y'a yira ko lajɛrɛ min filɛ nin ye bɛna kɛ lajɛrɛ laban de tun ye walasa ka se ka bɛn hakilinaw sigi sen kan Rusila jamana ani Amerikɛnw cɛ walasa ka se ka dan dɔ sigi an ka mugujugu dilanni na n'o ye arsenal nucléaire. Путин не останавливает свое участие. Важно создать дополнительные условия для граждан. Aye wele bila fɛnɛ Rusila jamana finitigiw ma ko k'u labɛn ka kɛ n'u ka mugujugu kuraw lajɛli ye n'o bɛ wele ko essai d'arme nucléaire nanzarakan na ko min kun dɔ ye ka labɛnw sabati ka kɔn États-Unis jamana ɲɛ ni États-Unis jamana fɔlɔ ko k'a bɛ wuli baw ko kɛlɛ min don u bɛ se ka yɛlɛ finitigiw ka kɛlɛ sanfɛ Poutine kɔni bɛ ka magɛrɛ u ka batokɛyɔrɔ la min bɛ wele ko église orthodoxe yɔrɔ min a kɛlen don k'i yɛrɛ k'a surunadonbaga dɔ ye fɛnɛ ko nin dangarili wale minnu bɛ ka taa nin ye taabolow ka gɛlɛn kosɛbɛ ka taa danbe kow fan fɛ ni Rusila jamana ye min kɛlen don k'i banba a ka taabolo kɔrɔw kan ka tɛmɛ nanzarala n'o ye Occident ye olu ka taabolow kan nka a t'u hakili la k'a fɔ k'u tɛna se k'a dɔn ko cogoya si t'u bolo ka Rusi jamana kɛlɛdaga kɔnɔ n'o ye champ de bataille ye Kremlin ɲɛmɔgɔba a ye nin fara a ka laseliw kan yan'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Rusila jamanadenw ma u ka wulikajɔ an'u ka jija ma a ye sanga kelen ɲɔgɔn kɛ tasibila ye ka taa Rusi jamana finitigiw ma minnu bɛɛ lajɛlen fagara Ukraine jamana kɛlɛ in na ni laseli minnu kɛra Rusi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ danfara donna ni laseli ninnu ni Ameriki jamanatigi Joe Biden ka laseli cɛ min kɛra Kiev min ma sɔn ka bali ka jaabili kɛ ka taa Poutine ma a ka bi laseli senfɛ min kɛra u ka masayasoba kɔnɔ n'a bɛ wele ko Château Royal de Varsovie. Людей на наших исторических землях для обеспечения безопасности. Halisa dunia fan wɛrɛ la jamanatigi Joe Biden olin Poland jamanatigi n'o ye Andrzej Duda ye ɲɔgɔn ye kɛ ka sɔrɔ a bɛ farajɛ setigi finitigiw kulu n'o ye OTAN o jɛɲɔgɔn lajɛ Ukraine bingani kan Rusi jamana fɛ VOA Bambara kunnafoni lasela Kayo Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
aka balika tama kofe Kiev Joe Biden tara Varsovie ne dunia jamana fangabatigu ka benkan haklina ye kasro Ukraine ani Russie be kanga kelebulu were labe ni wati konnana fitna ni kera sababu ye ka mo bayri ka chama de bone unina ka Ukraine jamana lengolo chi ne ka umogonye fen bela jelinchie ne ka tla ka dunia mume soro bulu bla gele abakonnana Biden ye la sedike kafo stands with you and the world stands with you. ko sigate l'Amérique jamana ka demena ka nyeshin Ukraine ma ani duda ka nyonye kofe Joe Biden kaka ka sarankanike ka bo Varsovie Château Royal Jardin kononana aka o sarankali senfe Biden bena la série krenkereninke ne Pologne ani deme kela wero uluka deme yi ka nyeshin Ukraine jamana ma aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnni di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. halisa a bɛ malikura kunnafoni de lamɛnla an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini ɲɔrɔdi sahel an bɛ sɔrɔ radio émergence kan 99 ni tomi wɔrɔ ye bugunika an bɛ sɔrɔ radio kumasɛ la 92 mɔptika radio orona la 93 o ni tomi 2 kan tumutuka an bɛ sɔrɔ 90 ni tomi 3 kan gawuka an bɛ sɔrɔ 106 ani tomi 1 kan an bɛ sɔrɔ fana Abidjan 90 kan ani Wagadugu Burkina Faso la 104 o ni tomi 2 kan an bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page VOA Bambara halisa aw bɛ malikura de jɛmukan kɛnɛ kan sisan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ yan studio 6 a yira k'a fɔ ko furaji minnu bɛ kɛ i n'a fɔ mercure falema baji la sanubɔlaw kamalenw fɛ ka bɔ Burkina Faso Laginɛ o ni Mali la olu fana ye kɔlɔlɔ bɛ baganw ni kɔnɔw dɔw faga VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar n'a ma jara ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Falemme baji nɔgɔcogo ye Senegali ni Mali jamanadenw jɔrɔ kosɛbɛ jamana fila ninnu dancɛ la n'a sɔrɔla sanubɔlaw bɛ fɛnjugu minnu kɛ ka bɔgɔ bɔ sanu la kɛdugu sanubɔ yɔrɔw la Senegali o fɛnjugu de ye produit chimique ye a kɔlɔlɔ cayara mɔgɔw kan dugu minnu bɛ Falemme baji kɛrɛfɛ an bɛ waati min Haruna Tarawele ye Gutubɛnka ye Mali dugu de do dancɛ la mercure blanc u b'o de kɛ ka sanu kɔnna ye pour a ka se ka bɔgɔ bila a ka se ka kɛ nɛgɛkuru ye a ji bɛ jigin baji kɔnɔ ne yɛrɛ mun filɛ ne bɛ ka kuma ni ye ta ne ka misi a ye misi kelen faga ne ye hali jɛgɛ yɛrɛ tɛ sɔrɔla Falemme ji kɔnɔ hali n'i y'a jɛgɛ sɔrɔla i bɛ taa sɔrɔ bana b'a la bon a bɛ se ka problème lase adamadenw fana ma foro minnu bɛ fɔlɔ yanni ji in ka kɛ ta i tun bɛ se ka bɔrɔ 5 bɔrɔ 6 bɔrɔ 10 sɔrɔ mais ɲinan yɛrɛ filɛ nin n'i y'a f'i ɲɛna walahi comme an ka kabaw u ma tɛmɛ kunbɛrɛ kun kan kabaw bɛɛ tiɲɛna tiɲɛ do sanu de do a bɛ ka mɔgɔ minnu bɛ ka projet kɛ a bɛ k'olu de nafa a tɛ ka anw nafa o n ko olu kelen-kelenninw de bɛ k'u ka wariw sɔrɔ u bɛ ka kan ka misiw faga Bubakari Senu fana k'u tɛ se ka baara foyi de kɛ ni Falemme baji in ye a fana ye Gutubɛnka ye ji in kɔni maga tɛ se ka kɛ ji in na baara foyi tɛ se ka kɛ ji in na sisan ji in filɛ y'an bolo o cogo in la mɔgɔ dɔw b'a la n'u ye ba tigɛ a la k'a na dɔrɔn i bɛ si i fari bɛɛ de bɛ ŋaɲa i fari bɛɛ de bɛ ŋaɲa yɔrɔ bɛɛ de bɛ ŋaɲa Senegali marabagaw kɔni ye feerew dɔ sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Falemme baji nɔgɔcogo in kan walasa a kɔlɔlɔ kana bonya mɔgɔw kan Samba Bacili ye Balu mairie dankan ye Senegali jamana na o dugu in fana bɛ Falemme baji kɛrɛfɛ nin ji in ye fɛnjuguba de ye dugudenw ma baganw kɔnɔw ani fɛn ɲɛnamaw bɛɛ ma o kama an ɲɛ Senegali jamana lasɔmi bi u bɛ ka jateminɛw kɛ ji in kan ko sa in na jɛkulu dɔ nana Balu komini kɔnɔ ka baaraw taabolo lajɛ ji in kan o la u ye ji nɔgɔlen in ja ta walasa ka sɛgɛsɛgɛ o jɛkulu in bɔra Dakar nka Mali marabagaw kɔni ma sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ fɔlɔ Falemme baji nɔgɔcogo in kan dugu minnu bɛ Falemme baji kɛrɛfɛ o mɔgɔw y'a fɔ cogo min na Nama Jara Dakar VOA Bambara ayiwa an ka bi seko ni dɔnko kɛnɛ kan n'o ye ayiwa février kalo o tile 21 o ye duniya bɛɛ ka laada kan tɔgɔla don ye ɲɛnama ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bobo Julaso ale du wadunɔgɔ ale bɛ a ɲɛfɔ yan an k'a lamɛn ne ye wɔlɔfɔ de mais n ti ka kan mɛn denmisɛnla mɔgɔ caman lo bɛ i n'a fɔ se naraba miti o ka siya kan mɛn Abubakar Wederago fɛ a sɔrɔla sigi fɛ dɔ bɛ yen a bɛ se ka na sigi bɔbɔ yan k'a ka denmisɛn wolo
na i demsen wala ka ba o be kan wara ta ka o kasiya kan toy alors que c'est pas normal o be kan ka o kasiya kan fana fo ka siya wara kan fana fo en tout cas si c'est moi quoi Salima Zoure konta famiyara la kol kala min be sisan ay ko chama cien demsen kasiya kan mena kalan lo ya ke demsen to kan mera be demsen no bora ni kan fo no tara kalan yo na fana mantere kame de kalan be fana sigoro fana be wala sigoro fana be fana ni bi galu ko ne yere ba lo facilement ya ba me ni ti galu ko na tsekame anga kya Ibrahim Sondo ale ala bala konka demsen mara chogo kan ami bi le kura minuna foka demsanu lamo chogole parce que fitima fana wulto ni abamuso ya lamo ka kamin de gala bi o defo parce que akafa kema kontisi abamuso kanole ni bamuso bambara man akacha la bi akatankanta o ikane hakindai Isaac Zongo pe lutiku yere lo kelendo sababu ebi ni o deun tisira ko kasiya kan fo an bɛ bɔra dutigi ninnu fɛ bara an yɛrɛ b'a kɛlɛ kɛra ni hali ni den bɛ kan wɛrɛ fɔra ni nana i ka du kɔnɔ i ka ɲi ka i ka kan de fɔ ni e ka kan de fɔ ne i ka den tɛ se ka ɲinɛ i ka kan na wala mais sisan bon muso bɛ kan wɛrɛ fɔra cɛ bɛ kan wɛrɛ fɔra bon den de bɛna kan mɛn cogo di a tɛ se ka mɛn ale cogo la an yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ du kɔnɔ ale fɛ dogoyɔrɔti mɔgɔ fɛ mɔgɔ min den ta ka siya kan fɔra n'a ye a cogoya ma bon a nafa ne façon ka ca parce que cogo jumɛn ye ko yɛrɛ bɛ se ka na i b'a fɛ ka kan dogo ko dɔ la ye de tɛ se ka dogo dɔw bɛ taa fɛ bɛɛ ka kuma mɛn k'an yɛrɛ tɔnɔ ka ca kan na sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko siyakan caman o bɛ tununa Burkina Faso Alidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso ayiwa sisan an bɛna an ka bidon farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo non ne bunagun kan ɲɔgɔn da min bɛ ɲina saison 2023 daminɛ ko fɔ Mali la o kɛra sibiri tɛmɛnen février kalo in tile 18 san 2023 stade Modibo Keita nɔɔni kɛyɔrɔ la Bamako Kulikoro Sikaso ani Mopti club segi de ni yɔrɔ ta ɲɔgɔn dan na USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité ka bɔ Bamako ale de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ta jɔyɔrɔ filanan o kɛra Bamako Protection Civile ta ye jɔyɔrɔ sabanan Bamako AS Police y'o ta nɔɔnikɛla mɔgɔ 600 de y'u niyɔrɔ ta ɲɔgɔn dan na o mɔgɔ 600 la musolakaw tun ye 32 ye cɛw 74 Mamuru Buare Mali nɔɔni fédération ɲɛma ka fɔ la kabini ale sugandira ka kɛ nɔɔni fédération ɲɛma ye kalafili sen fɛ min kɛra a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan ale ka laɲini dɔ musolakaw ka nɔɔni ko n ko ni ma dɛsɛ n bɛ fɛ ka barika don musow ka nɔɔni na o taamasiyɛn de ye nin ye o de y'a to bi an ɲɛ bɛ musomaninw na k'a daminɛ san 10 na ka na laban san 3 la olu de nana bi n y'olu de jira diɲɛ na k'a fɔ ni muso sɔnna ka nɔɔni jamana bɛɛ bɛ nɔɔni parce que an bɛ jɔn nɔfɛ an b'olu de bolo an b'olu de nɔfɛ. y'a jira ko Mali bɛ kɛlɛ la ko i nisɔndiyara ka da kan mɔgɔ minnu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o kɛra wolomasiri tabaw ye. nisɔndiya filanan Mali bɛ kɛlɛ de la nka n'i y'a jateminɛ anw fɛ yan premier prix jɔn y'a ta finidonnaw deuxième prix jɔn y'a ta finidonnaw jaa bɛɛ taba kɛra finitalaw ye ala k'o kɛ ɲɛta ye o b'a jira tubabukan na ko l'armée monte en puissance. nin ye nɔɔni saison kɔni daminɛnen ye nɔɔni fédération ɲɛmayaso ka fɔ la nɔɔni caman de bɛna kɛ ɲina san 2023 kɔnɔna na VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi kunnafoni la an ka foli bɛ a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kunnafoni jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Sɛk Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Sedrak bolo ni jɛmukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn don wɛrɛ la. Mariamu Tarawere, Africa is proud of you.
Farafina foli baufu Bala Musa kita baufula